Naam. Ni y'a semaine kelen i tɛ ka taa école la. Ne ni Basa nana la ɲini la. Tiens, Fifi. I ye wagati min kɛ ne tɛ ka taa école la. Tiɲɛ yɛrɛ la, j'ai une classe kɔnɔna kan. Sabula monsieur mana question poser. Wallahi mɔgɔ tɛ sɔrɔ classe kɔnɔ min m'a jaabi. Yalima mun de bɛ yen? Karisa, i ɲɛnafinba de b'anw na. Alimani Basa. Baasi fosi t'a la. Ɲɔgɔn kuma bɛ. Aw nana bɔ na diyara n ye kojugu. Nka n'Ala sɔnna ma, sini aw bɛ ɲɛ classe kɔnɔ. Ah, o diyara. An bɛ taa fɔ ɲɔgɔn ye. Mose, oui. O don na n ye kiriki ninnu wele an ye réunion dɔ kɛ. N y'a yir'u la k'a fɔ Lozi gang bɛ bi wa a bɛ yen sini. Kulu de don. I bɛ na i b'i ta kɛ wa i bɛ taa ka kulu to a nɔ la. Foyi tɛ bɛn bɔ. N'an y'a fɔ k'an b'a kɛ bɛnbaliya ye, k'a kɛ natabaya ye, bɛɛ k'i ka gang sigi, su bɛ caya ni ɲɛnama ye. Non, Lozi mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Lozi, i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuyara. E de ye anw don nin milieu in kɔnɔ. Ne ko an k'a kɛ cogo min, an b'a kɛ ten de. Ne kɔni b'i kɔ. An tile ne ba. Nsan tile. E bɛ jɔn de bɔ? A si bɛ yan. Baasi t'a la. N bɛna sisan. Yemi. Asi. E ne ma bɛn ni kan dɛ. Ka bɛn jumɛn kan? F'i b'i kalala fili. N tɛ kalabanciya la dɛ. Cɛrɛ i nakan ka di bi. O ye jumɛn de? E mun bɛnkan yɛrɛ? Ne bɛ e n'a ye kuma la bi yan. Ka ne ni jɔn ye kuma la? Ne y'a fɛ ɲɛna n ye ka cɛnin ka numéro di ne ma. Donc f'i bɛ munumunu ne ye o ko la. Ala, tiɲɛna Yemi. I ka lagalakatɔya tun bɛ fɔ ne kuma da la. Mais bi de a ka jugu. Komi e jarabilen tɛ. O de bɛ ka to e bɛ ka nin kɛ ne la. Cɛnin ka di ne ye. Yemi, est-ce que e ka kɛ ne? Tɛ cɛnin ka numéro ta ka di ma dɛ. Ne cɛnin ta de ka n'a sigi kɔrɔ siɲɛ kelen o t'a ban pewu. Asi, a kɛ Ala n'a kira kama. Wallahi. Ni cɛnin kunkolo tɛ cɛ o cɛ kunna. Wallahi ne t'a tigila mɔgɔ fɛ. A kɛ Ala kama i ka cɛnin ka numéro ɲini k'a di yan nɔ. Yemi, ni cɛnin ɲini ko b'i kɔnɔ kɛ. K'aw ka so. Tiɲɛna a juguyara. E t'o ko cɛ ko e ko ba cɛ ko. Sira ko kɔnɔ. E m'a faamu. Ne fa, ne mana basi wɛrɛ foyi la. N nana de i ka don jigi kɔrɔ. Ka ɲɛ ma k'a kɛ Ala a n'a kira kama. Photo minnu b'aw bolo k'a photo supprimer. Aw yɛrɛ ye wari min fɔ nin ye, aw b'a dɔn wari min se tɛ ne ye. Ne lajɛ, ne ye denbayatigi de ye. N muso bɛ so. N'a fɔra ko ne photo ka ye réseaux sociaux sanfɛ tan, o tɛ tɔgɔ duman ye ne ma dɛ. Ne fa, ne kɔni bɛ e de deli. Ne se tɛ dɛ, n tɛ se ka foyi de kɛ. Nka ne nana k'i deli Ala a n'a kira kama jabaru masa min y'an dan. I k'a ko kama, i ka photo ni supprimer. I ye wari min fɔ hali ni m'a bɛɛ sɔrɔ ka d'aw ma. N'i ye wari sɔrɔ dɔɔni n b'o d'i ma. Ne bɛ deli yɛrɛ de. Don jigi kɔrɔ. I bɔ ne la. A bɛ ɲɛna hinɛ de bɛ ne la. A jɔlen na i n'a fɔ a bɛ siran Ala ɲɛ. Aw cɛ sugu ninnu Ala de b'anw ci aw ma. I bɛ n'i jɔ manamanakan fɔ la ne da la ko muso ni denw bɛ i bolo. E m'a dɔn k'olu b'i bolo ka taa kuntankow kɛ yan. Nin ye n ba tariya kuma ye. I tɛ mun kalama. Ne ye nin kɛ hali n yɛrɛ wolowolo kɔrɔkɛ la. Donc i sara i balo la ne ka foyi t'a la. Ne bɛ fɛn mun mɛn sisan o ye n ka bile de. Ni bile t'i bolo i bɛ yan bila. E yɛrɛ b'a dɔn e ye wari min fɔ wari min ka ca ne ma. Ne fa, ne b'i deli sa e ka ne lajɛ. A kɛ Ala kama i ka don jigi kɔrɔ. N b'i deli yɛrɛ dɛ Ala yɛrɛ kama.
ne bɛ kariya ka adamaden faga ko min na i bɛ k'o de kɛ nin ye e k'e baliku sonsorilen na ye ka ne deli n kɔni bɛ kelen f'i ye n'i ma wuli ka bɔ yan sisan n bɛ biriki cu i kan k'i faga i cu ta ka bɔ yan. Ne fa a lajɛ sa dun jigi kɔrɔ maa lankolon. Mbani sogoma. Fifi, ça va? Ça va. Bashi la kon. Bashi fiti. Alhamdulillah. Ah, iga yoro frère, c'est bien. Kadinga, souvent to ga fale ini asini nyonche o re ba ja quoi. To bil do jema to bil ge. Bengen ne be ga mi begen ti foshiri. Aha. Ni ne ga ketari. Bar sabla ne kan abu ya dunala. Ko kuma barka bare bola. Asi. Asi fea. Nam. Mun so. Iti Fifi la barala. Ale kile no ga bara in bela kini. Wannan go me Fifi de kuma la Fifi te so ne. Anna ma so iti sila insista. Ha? Nyam. Kasa mi de ma ai meni etare ke mene ga akontina mene mi la ki ga mene ko dabla. Oh, tendo fana be uru masi foma o ka ulaje anyi ngoche ayra dama ka bula. Ah, bashi ko so mo. Aba kito ore na. Ore bu. Na mani ke na sara o jesu la bara ya. Assim. Aí kita. Merci. Ça est une cool. Merci quoi. Bon, on va me sonner. Asi. Agara cogo di? Mama. Jume. Jume e be sɔn ka ne ɲininka ko Jume ya? Yani e ka n'i sigi nin da la ne ye bila ci min na e y'o kɛ fɔlɔ wa? Ne tilal'o la o. E tilal'o la. I ye n ka ci lase Fifi ma wa? Mama. Asi. Mun de ye sigi gabuguda in na yan? O de ko ne ka na nin baara in kɛ dogo. E ye ci min fɔ ko ne k'a fɔ Fifi ɲɛna tiɲɛna ne gasira ne ma se k'a fɔ a ye. Bravo. E kun tɛ se k'a fɔ a ɲɛna. Komi ne tun ye Asi ci e ma, a ma se k'a ɲɛf'i ye. Ne yɛrɛ bɛ n'a ɲɛf'i ye ɲɛna. Ne yɛrɛ tun ye Musa bila ka n'i ka minɛ ta. Mama. Ni m'i da bɔ n ka kuma la. Ni m'i da bɔ n ka kuma la. Ne ye den e ka ne ka da kɔnɔ kuma i k'a tigɛ n da kɔnɔ. I ka minɛ i bɛ don i b'a ta i bɛ bɔ ne ka so in kɔnɔ. Ni so in ye ne ta de i b'a ta. Soden kelen min filɛ nin ye porte daminɛ na i bɛ taa n'a ye. Komi ne de ye e jama. Ne de ye e jama. Désormais o banna. I ka minɛ i b'a ta ka bɔ ne ka so kɔnɔ i bɛ taa n'a ye soden kelen kɔnɔna na. I tulo bɛ n ka kuma la. Wa a kana mɛn yɛrɛ sisan. Mama. E de b'a dɔn so in ka bon ne kelen ma. Musa tɛ si. O yɛrɛ tɛ siɲɛ kuma bɛɛ. N'a fɔra ne kelen ni ka to nin soba in kɔnɔ mama. O ma nɔgɔn dɛ. Dɔ jumɛn?
O daminɛna don jumɛn Asi? So in ka bɔ e ma sisan problème t'a la. So de ma bɔ e ma sisan. N bɛ so fitinin n b'a ɲini ka d'e ma. N kɔni n bɛ na sisan danga d'i ma. Yɔrɔ a bɛ ka ne ka mɔgɔ jugu de ye sisan. Ne de ye mɔgɔ jugu ye du in kɔnɔ tɛ ya? Non, tɛ sa. A ɲɛnabɔra. A ɲɛna o. A ɲɛna. Nka n'Ala sɔnna so fitinin n b'a d'e ma. N'a tigi dun wololen. Dakala jan. Mama. Asi, ne tɛnɛ bɛ kuma la, n'i deli sabali ka na kuma. Ne bɛ tɛnɛ faamu kojugu, wa mɔgɔ jugu tɛ. Basa, e tɛ denmisɛnnin ye tuguni. E b'i ta n'i bila bɛɛ dɔn. Nka I kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ ba juru tan ni. Ni ko min diya I b'o kɛ. Hey, I ma kɔrɔbaya ne ka bugɔli ma dɛ. I ye ne dɔgɔnin de. A fɔra ko tafe ko tagafɛn de don k'a bɛ siri fɛn min kan k'i kana n'a feere ko muso y'a danbe don. Muso, n'i ka yala ka ca, sɔn sugu bɛɛ bɛ se ka da I la. À partir d'aujourd'hui, n bɛna n ka calcul bɛɛ boli I kan. N'i ko I tɛ sɔn o ma, on verra. Umaru, e bɛ ka ɲinɛ wagati min e tun bɛ don ni muso ye fo so kɔnɔ bɛɛ b'a kalama mais a tun tɛ ko mɔgɔ si la mɔgɔ ka kuma yan nɔ. I bɛ jus min, I bɛ drogue ta, I bɛ gulɔ min. Ne tɛ changer kama dɛ. Ni ne changer wagati sera ne bɛ changer. E bɛ k'o fɔ ne de ma. Ça ne va pas chez toi. Mana mɔgɔ bilalen. Musa. A bila hakili la ko Sara ye ne terikɛ de ye Musa. Ni e ye ko kɛ Sara la, e y'a kɛ ne Seydou de la. Sara ye kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna Musa. Nka a m'a dɔn e ye cɛ min ye I b'a kɛ. Mun de la e bɛ Sara photo langolo ta ka taa di arnaqueur ma? Pour quelle raison Musa? Papa, ni tɔnɔ Sara y'a fɔ ko ne ye ko dɔ k'a la, ne hakili la a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ n'a ma fili mɔgɔ la. Ka fili mɔgɔ la cogo di? Ka fili mɔgɔ la cogo di? Walima e bolo ko n bɛ ci ninnu ye yan? Papa, kabini ne bangera, ne ni tɔnɔ Sara ma deli k'an jɔ ka kuma minɛ ɲɔgɔn. Aw ma jɔ ka kuma minɛ ɲɔgɔn da. Nka e kɔni jɔra ka a photo di arnaqueur ma. O y'a wele. Wa e ka bɛ tɔnɔ Sara jumɛn ma fɔlɔ? Ne ko bɛ Sara dunya de ma. N terikɛ Sara. A diyara tu muso ye. A diyara tu cɛ. Ba ye. Papa, min ka di fɛn na, fɛn min ka bon ka kali kan ma. A y'a ko sɛgɛsɛgɛ. O ma deli ka tɛmɛ ne ni tɔnɔ Sara ni ɲɔgɔn cɛ. Musa. O yɛrɛ k'i bɔ a la. Foyi tɛ ne ni tɔnɔ Sara ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɔra fili la. Wallahi, a filila mɔgɔ la. A ma fili. Sara tɛ sɔn ka nkalon tigɛ ne ye Musa. Sara ko ko e yɛrɛ de ye photo in di tigi arnaqueur ma wa? Ne e ni maa sugu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn fɛ Musa. E bɛ jouer min, e bɛ drogue ta, e bɛ kɔlɔ kun bɔ, e bɛ gulɔ min. N'a fɔra ɲɛna n t'a fɔ mun tiɲɛ tɛ. Ayiwa papa, I b'a sɔrɔ nin y'aw ka faamuya de ye. Dugumɛnɛ bɛ minɛ a sɔnkɔrɔ de don. Nin ko in na n'i ye n jalaki, a tɛ n tɔɔrɔ. Nka n b'a ɲini I fɛ I k'a kɛ Ala ni kira kama. I ni tɔnɔ Sara, a k'a tigilamɔgɔ ɲini, ne Musa tɛ. Musa, nin ko in ne tɛ nin ko in bila. N bɛ ko in si fo k'a s'a dan na. N bɛ n kali Ala la Musa. Ni e nɔ yɛrɛ nin ko in na, i b'i da k'i kan ten i k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ den dɔtɔrɔ fɛ. E tu t'a wuli ka bɔ yen. B'a di Ala la.
me kan kono kono. Ay, sani meme. Ay. Ami. Ni ay ne siri ma bi. A gɛlɛyara fo ka taa fɔ k'a gɛlɛya. Musa ko de don. Mun tɛmɛna e ni Musa cɛ? O don ne ni Musa de ye ɲɔgɔn kunbɛ kari kunna. A n'a terikɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. N ko Musa ma n ko mago b'a la. Ami, n bɛna kuma min f'i ye a ka gɛlɛn kojugu. Ne de ye Musa ta kɛrɛfɛ. N ko Chape bɛ ka sunkuru tigɛ. Ani den dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. O de kelen bɛ ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ nege bɔ ne la. Ne ko n ko sala n k'a b'a dɔn wa? A ko awɔ k'ale b'a dɔn. A yɛrɛ ko ne k'a envoyer a kunna. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ gendarmerie ko ninnu dɔn bi. Ne ye téléphone d'a ma n k'a yɛrɛ k'a envoyer. I b'a kalama denni yɛrɛ kelen photo tɛ. Ani ne cɛ de photo lankolon ani video lankolon ani vocal kirikara ninnu. Musa ma denni kelen photo envoyer dɛ. A y'a bɛɛ de transférer a yɛrɛ kɔnɔ. Ka sɔrɔ ka taa di arnaqueur ma. Olu de ka ne cɛ wele. Ko n'a ma 500,000 ci ma. K'u b'a ka photo bila réseau sanfɛ. Ami. Ni Chaka malo la, ne de malo la. Ma ɲini fɛ. I ka kɛ Ala n'a kira kama teriya n banna. I k'a fɔ Musa ɲɛna n ka photo ninnu effacer. Ne cɛ ko f'a ka ne furu sa o ko ninnu kama. N b'i deli Ala kama. Ajaratu. Naamu. N'i ka kuma mɛn. Nga k'a fɔ ne ka Musa bɛ sɔn nin fɛnɛ ma a bɛ bali ne la. Sabula ne ma deli k'a mɛn tile kelen ko Musa ni malankolon bɛ yala ɲɔgɔn fɛ. Kuma tɛ k'a fɔ i filɛ ka arnaqueur minnu fɔ nin ye. Ami n tɛna nkalon d'a la. O tɛ ne den jogo kɔni ye. Wa e filɛ k'a fɔli min kɛ ko k'a deli. Hali ka nin kuma in fɔ ne ni Musa ni ɲɔgɔn cɛla la a maloya bɛ ne Amina. Sabu ka d'a kan Musa t'an dɔwɛrɛ ye an den kɔ. Nga n bɛ n seko kɛ. N t'i layidu kɔni ta ye dɛ sabu Musa ko lankolon nɔ ma bɔ a kan fɔlɔ. Cɛ Mor. Ja. Cɛ kɛra fama yɛrɛ. Vraiment a kɛra fama yɛrɛ. Ni tuna yɛrɛ terikɛ. E cɛ ka cɛ. E cɛ. Ko cara toro. Wallahi ko cara. Cɛ mais o don an y'o bɛɛ to sa. Cɛ Lusi ka denw tun bɛ mun ne ma taa. N ka cɛ. Non wagati n'a position. Cɛ b'a dɔn i man ɲi ba de tun b'an na wallahi. E cɛ ka cɛ. Cɛ kɛra fama ye toro. Cɛ yɛrɛ b'a dɔn ne ye kalanjanw kɛ. Wa c'est vrai kɔni tiɲɛ mɛn. Bon o kalan kɛra sababu ye ka ne labɔ ko caman kalama. E yɛrɛ b'a dɔn an bɛ baara min na ta laban ta tɛ. O de kɛlen don ka ne tunu gete kɔnɔ. Cɛ o fana bi kuma yan. Cɛ n tɛ ka nin faamuya dɛ. I bɛn'a faamuya. Baara o baara bɛ yen n'i tɛ se k'a ɲɛfɔ i denw ɲɛna sini ko mun bɛ nin baara in na. N m'a ɲini fɛ i k'o baara bila i ka baara wɛrɛ la. I y'a faamuya. N ka cɛ. O dɔrɔn de kɛlen don k'an tunu sinon foyi tɛ yen. O n ka cɛ. N y'a faamu. An bɛ ɲɔgɔn bolo sisan. Wa n ka cɛ. I ye n ka cɛ dɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na dɔrɔn. O kelen don. I y'a faamuya. Voilà. Ok k'an mɛn.
so on a Awo. Ama juguya. Allah kana biya. Alhamdulillah. Vraiment on nana lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ. Sabula n yɛrɛ kontannen ba de don ka aw kɔnɔ. Ni ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Dabɔra fɛn min kama. Dabɔra an ka du taa ɲɛ de kama. Walasa an bɛ se ka bɛn ko la cogo min na. Ka sigi ka fɔ kɛ kow bɛ ɲɛ cogo min na. Ami, Musa, Asi ani Fifi. Jogo kolome bɛɛ lajɛlen la. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye aw kɔrɔ yan. Jogo kolome bɛ nin na. Nka o bɛɛ n'a ta. Makɔrɔbaw ka kuma de don. Ni nin fɛn fɛn na bɛɛ lajɛlen bɛ fili. Ne de ye dutigi ye yan. Wa anw yɛrɛ anw jama man ca. Ne hakili la ni anw sɔnna ka ko to ɲɔgɔn ta la, a bɛ kɛ sababu ye Ala bɛ barika don an ka ko caman na. O hukumu kɔnɔna la, ne b'aw bɛɛ lajɛlen deli, aw bɛɛ lajɛlen ka yafa. A ye n ka kuma mɛn. Aw bɛɛ ka yafa n ma. Wa n b'a fɛ fana aw fana ka yafa ɲɔgɔn ma. Sabula c'est l'union qui fait la force. Tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni. Ne ye tiɲɛ fɔ. An yafa. Ala ka yafa n bɛɛ ma. Sanogo, kuma ɲɛna. Nka kuma bɛ ne fɛ. Baasi tɛ. Bɔrɔmuso ɲɛlen. Sanogo. I b'a dɔn e filɛ ka min fɔ sisan, a bɛ n'a fɔ n'i ye mobili ta ka bɔ yan nɔ, ka t'i jɔ Bamakɔba belebele in na, ko e jɛgɛ bɛ ji la koyi. E ka kuma in kɛra o de, walima n'i ye filen kura dabiri sisan duguma, ka ji k'a ko kan, dugumala de b'a nɛma sɔrɔ. Cogo di? Voilà. Sanogo, e bɔra ka kuma min fɔ sisan, e ma kuma o. Ka du in ka lafiya bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Sanogo, o fura bɛ e de bolo. Mais ne m'o kuma fɔ sisan. O solution ye e Sanogo de wa solution kelen pewu. N'i ko du in ka taga ɲɛ, du in ka lafiya Sanogo la, k'ale da ka sunɔgɔ ka lafiya. Fɔ n'i ye Fifi la taga ka bɔ du in kɔnɔ. Ami, i kumana de ma fɛn fɔ sisan. Fifi tɛ taa yɔrɔ si. N b'a kɛ mun na, a ye mun kɛ n na? Papa. Ayi. Ne b'a fɛ ka fɛn dɔ de fɔ. I ye erreur de sigi. A wajibiyalen don bɛɛ ka bɛɛ k'i hakilina fɔ. Mama y'a hakilina de fɔ, ne bolo a ma kuma jugu fɔ. A ma kuma jugu fɔ. Mais hakilina min b'a la, hakilina jugu de don. Ayi Musa, nin ka nɔgɔn koyi. Ne ɲɛ bɛ Sanogo tɛgɛ ja la. Ne ɲɛ bɛ Sanogo tɛgɛ ja la. Sanogo, ne y'o de fɔ e ɲɛna sa. Ne bɛ e dɔn kojugu. Mais komi Fifi tɛ taa, problème t'a la. N'Ala sɔnna a ma, Janama rond-point de, o bɛ kɛ ka du kɔnɔna ye. Inch'Allah. Wɛrɛ dɔn, n fana kɔni b'o dɔn. Mɔgɔ lankolon kana wele wɛrɛ la bilen dɛ. Ami, aw bɛɛ ye n ye dɛ. Nin kɛra aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ne bɛ fɛ anw bɛɛ lajɛlen ka sɔn ɲɔgɔn ta ma. Walasa Ala yɛrɛ bɛ barika don du in na cogo min na. Nka an m'aw ba kumakan mɛn. E Sanogo, e bɛ sa tatɔ. Musa! Musa tɛ yan. N bɛ nalen. Wuli ka bɔ i ka na yan. Na yan. Asi! Asi! Taa, wuli ka taa. Asi! N'i ma taa a b'i N bɛ nalen.
Fifi. Kashin dabla. Ni bebe banko. Jena ko be wati kori. Kana ni tani kuma nunu fe kibi ike kashi ka o manne. Ebe ne ga mara ba. Na mane toro ka ba. Amani to inga kuma fa ba. Ni ti labla jenju shi yini dili. Ni ga ta so. Denge. Ni ta fete ne ga dili le ko. Ni o bela jini famu. Wa ukai fana. Sabula e masare do. Ebe ki take o. Wili ga ti reposer so. Wili ga ta. Ebe nyine ngoya me. Nte foye. Ça fait ne wole ça faut quand nani quand tu devais soka ndake yaro. D'accord. Mimi fo na Musa. Ne ga mangani te mangala ngolo yene. Ka fo ko ne be kelele ga o kelele ka ni o te fiyo. Wallahi ne be ni awere di. Ne taranga muri ke fiyo. Aya ira nla ka fo ko ne chebe mo wore no fe wa o te mo wore ne da bulu kono mo go. No e fifi. Bara le chebe to ko ta de. Abi to ko de fo pamba na ba. Nebe manga mina manga nkuyodi ne ama fara ne ka wallahi fifi beke aw banchini aba ko tanti fifi wa aka dumi mefle ne yoro jambugula ay duin to ko yelema papier yelema ra mena ka fifi to ko la ne ma fa ngo mission e fifi kana la duin ngona ya ne mo fo awene ya ne ka manga nkundi flemi mama ni mo were kunyi kuma info ne ne be kala to kuma ni ngamori mama ibina ke sababu yake ga duci wallahi ne kon me mi fi na ko ni ile ka kuma famia sasa asire ibaro en negete ne la du ngona ya ja ala be ma jugu de ko ne ba wolo ore sa karani yere adunga ta chiesa aka asi taka boya danga di man kai sa sawali mama ega taso ono Masa mune beno. Comment on fait ça? Ajaratu. Ikumbe mi no fe ma soro sawa. E kun tika nele malo nyini wa. I kun te fe ka ne yira jela. I mo soro. I sago make ya. Ajaratu I sago make wa. Ini je ni baraki. Ya Rabbi ala ki sa. Funa soro imane to. Furu de bi ni ne no chebe. Papa. Fika don ga foko fere ne blanna. Ne re bora ami fi ala manne. Nya yira la ga foko musa ko munke. Nga am ma bwa din ko horo de. Nga mo onu ye fem fo. Ama turi la re. Barsa ne nyati solution fo la tukun. Nga wa ke me kon mene bolu. No bi fika do nyala. Wa keme mo no FM fo jago ya tole o lake wa keme joro dum be million duru ko la wa keme joro dum be million duru ko la ajira to afon yeke Papa ni ekuma photo taka di nunu ma akumese ni mbela wa ni man tugu sa yi tugu ya dawa khama parce que si biye ka ke ya dawa khama ka kenela ikume fa ka ne malori papa ngane a dombi ngun danga de benoko parce que nete doit di
O de ye ne bila ka ne kun ɲɛsin e ma. O de y'a to ne ye furu Ajaratu. Fo n'a y'a sɔrɔ ne ma don n yɛrɛ gasi la. Ne ma n yɛrɛ tɔɲɔ. Ala, e ɲɛ bɛ ne la dɛ. Sɛgɛn min bɛ ne kan bi n ka du kɔnɔ i ɲɛ b'a la. Tɔɔrɔ min bɛ n kan i ɲɛ b'a la. Ala, e de b'a bɛɛ kalama. E de b'a bɛɛ dɔn ni ne muso ne ye baara min ta ka da ne kan. Ala, e de b'a bɛɛ dɔn. A se bɛ Ala de ye. Kan'i yɛrɛ danga sa. Fɛn bɛɛ ye latigɛ de. I bɛ taa sɔrɔ nin b'an da kan na. Nka ne de ma mun ye. Ma sabali. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko n y'a bɛɛ kɛ fɛ de kama. Ne b'i deli. Ala n'a kira kama i ka yafa n ma furu ɲɔgɔnya la. Papa, i deli la. Fifi. Fifi. I ka sari filɛ nin sini k'i labɛn ka taa ekɔli la n ka kuma faamu fɛn kelen min ye mɔnɛ bɔ den musomannin ma o ye kalan nka i t'a fana kɔfɛ n ye ɲini fɛ i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i k'i cɛsiri i k'i ka kalan kɛ an bɛ waati min na i ko sisan i kɛra maa o maa n'i m'i cɛsiri i bɛ minɛ ka di cɛsirilenw ma u b'u kɛ u ka senciri ye i y'a faamu manamana ko ninnu dabila k'i ɲɛsin i ka kalan ma i na kun ye kalan ye i ye n ka kuma faamu n'i kɔni sɔnn'o ma fɛn fɛn ka di ye ne b'a bɛɛ lajɛlen k'i ye nka a tɛ ɲɛ f'i fana k'a yira n na de vraiment k'i ye don fɛn min na i k'a nafa yira n na n ka kuma faamu wa. N'Ala sɔnna ma bɛɛ k'i tigɛ ɲina. Baasi tɛ. Se ka tɛ ka segin bila yan. Sanogo, mun de ye e bila ka sagi ta ka di Fifi ma? Ne de m'a san. Aha. Ne de sagi san wa ne de y'a ta k'a d'a ma sini a ka taa ekɔli la. E ko cogo di? Yarɔ. Ami sabali sa. Walima e bɛ fɛ ne ka n ka wari fili fu de la. Ne ye Fifi don ekɔli la a ka taa ekɔli de la. I m'a faamu wa? E seko to ne tɛ se k'a fɔ k'i b'a bali k'a tɛ taa ekɔli la. A nakun t'i koyi koyi. Fifi! Fifi! Naam. Bɔ yan. Ami. Kuma tɛ nin de cɛ sisan. Ami sabali. Ami n'a fɔra i k'a to. Sagi ja. Ami sabali sa. Wa bi kunna sagi t'i tɔgɔ la yan bilen. Musa k'i t'a tɔgɔ la. Ekɔli la taga terminé. Ni min ye cɛ min ye muso k'a tɛgɛ ka sagi na. O y'i ka du ye. Sagi in ta ne b'a ɲɔgɔn sama d'a ma. Ne b'a ɲɔgɔn sama d'a ma. E bolo ko mun de don? Alima, i b'a dɔn k'an ye fili juguba de kɛ yan. Ko fili wa? O don na an wulila ka taa Fifi min fɛ yen jaw tɛ Fifi nin ka so ye. Jɔn dun y'a fɔ ko tɛ Fifi nin ka so ye? Fifi b'a tanti de bolo lamɔ la. O ka fɔ la ko Fifi tanti ye mɔgɔ juguba de. A tɛ fɛ ka Fifi jɛ ɲɔgɔn si de Fifi nɔfɛ. A ma kɛ Ala faranga yan n'a tun nana ka n'an sɔrɔ o don na dun. Mais ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ne kɔni ne bɛ n'an sen na sumaya Fifi nin fɛ tagali la. Basan, i ka o kuma ye tiɲɛ. Mais jɛɲɔgɔnya diya de aw ka to ka taa bɔ ɲɔgɔn ye. Ko mana gɛlɛya togo o togo an tɛ taa Fifi tanti nɔfɛ an bɛ taa Fifi de nɔfɛ. Mais i ka kuma ye tiɲɛ an bɛ n'an sen na sumaya Fifi nin ka so tagali la. Ko tɛ bila kɔni. Musa! O bɛ kɛ yan. Ne nana cɛ min faga. Musa! N'an ja ninnu da wala ninnu kɛ vagabond kɔgɔ de sigida la. Musa! Kɔrɔ Musa tɛ yan.
Abi Musa be min? Pepare. Oui. Musa be min? Yabla. I tuga do muru be ko bolo muru. Wa ida pela re. Eh mune be ya. Mune be. Oh, ni ne u ka nyamo yi. Photo be ni ne ku final. No, chaka. Nyo be ila. Wa mu mamara. Fichon. La fois passée le boy. Essaye à cliquer. Ne a cliqué mais di. E bolo ka ta page ni fana be ne blé ya. Musa farero. Ayi, kana fɛn fɔ. Ɔrɔ dora ka ban. An na kun tɛ dɔwɛrɛ photo ma kun a bɛɛ lajɛlen supprimer. N'o tɛ ni kale ala la bi la ni ma polisi wele ka na nɔfɛ a k'a fɔ ma tout ɲamɔgɔ. Ah donc polisi ko de don. Awɔ polisi ko de don. Polisi wele ka na. An bɛ taa i denkɛ fɛnɛ bɛ taa. Ale de nana image d'aw ma. E bolo ko tapage de b'anw ta. Pɛrɛn-pɛrɛn tɛ foyi ɲɛnabɔ yan. I bɛ taa n'anw ka rythme de. Ne nin ye mɔgɔ min na ne t'a da dɔn. Wa an ka image a copie min bɛ ne bolo a ka ca ni copie 70 ye. Ni téléphone de ka di n b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye. Foyi t'a kɔnɔ. Sinan. An ka ninnu ta kɛ ni hakili sigi. Nin to yen ninnu u bɛɛ falen don joint ni drogue de b'u kɔnɔ. An ka taa an b'a ɲɛnabɔ kɔfɛ. An ka taa nin to yen. Ninnu to yen. Joint ni drogue de b'u kɔnɔ. E t'u ɲɛ la.